sirifi wayo Aidara sirifu أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المشاهدين الكرام سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما فوق ولي من دعو من سؤال مشرف لا جبراني كان واتينا وجلو كنتي فوق منكم ملكنا أني ملكوكا نيا كرام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم aleka bangeli kenedi kan min sigila samedi do marsi kalo tile tan san bafla ani tan shegi an ka musokɔrɔbaw fɛ nɛnɛ kante anaka jama kɛnɛ in kɔnɔ maba caman tun be yen minnu ye welew jaabi ka bɔ mali fan caman na seku b'o la banaba b'o la karamɔgɔw caman tun be kɛnɛ in kɔnɔ min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ ne ni aw ka jɛ an k'o lamɛn أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وما أنزل إليك ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون صدق الله العلي العظيم Commune 5 groupement Togola Kabefo Kabe Wali Mando Kerengeraniala Ambana Ambalema Musumi No Kereni Kene Sababuye Kwa be ala kira sallallahu alayhi wa sallam aka bangini nyanamaya kira mi na le de kera sababu ye nika muso bo jonya jurula jahiliyat la arabu fei
ni denmusow de su kun bɛ don denmusow ɲɛnama k'o su don ko sabu ko jɔyɔrɔ tɛ muso la a tɛ se k'i dɛmɛ ka balo ɲini a tɛ se k'i dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ n'a bɛ taa cɛla la ani ka fɛn bɛɛ bɛ taa o hakililajugu de tun bɛ yen kira y'a sɔrɔ o de tun bɛ sen na kira nali de ye o dabila ka tila k'a kɛ silamɛya donkan ye n'i bɛ don silamɛya kɔnɔ i b'i kale ko i t'i den fa o kira sallallahu alaihi wasallam ale min kɛra sababu ye ka o jɔnjɛ juru k'o tigɛ ka bɔ an balakaw kan na wa an balakaw de fana kɛra maa fɔlɔw ye minnu ye alakira dɛmɛ sallallahu alaihi wasallam an ba khadijatul kubra ka alakira dɛmɛ ka alakira tɔpɔtɔ k'a yɛrɛ di alakira ma k'a ka nafolo labila alakira ye k'a dɛmɛ ni hakili ye an balakaw fɔlɔ de y'o kɛ ɔ n'o kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi alakira tɔgɔ la k'o bɛ alakira kofɔ a kɔnɔ an b'o fɔ k'o barakada k'o waleɲuman dɔn fisiriwale de ye kafiri ye ni mawludu fɛtiri bɛɛ ma wajibi don sabu alakira ala ko Qur'an kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ama e Muhammadu ci foyi kama fo denfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni kira kɛra o hinɛ sababu ye o tumana anw fana man kan ka kɛ fisiriwalew ye anw fana ka kan ka alakira k'a waleɲuman dɔn k'a bonya yira k'a ka karama yira nin kɛnɛ in kan Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an kɔnɔ man sanna sunnatan hasanatan yakun lahu ajrun wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah ni maa min ne ye ko ɲuman sindi a kɛra ala barakada ye a kɛra wale ɲuman kɛ ye e de kɛra o fɔlɔ ye a kɛra dɔnni nasira ye e de kɛra o fɔlɔ ye a kɛra adamadenya dilala dɔ ye e y'o dila dugukolo kan maa o maa bɛ o ladige sa e ka sara b'i ye maa o maa mana i ladige o ɲuman na e b'o fana baraji sɔrɔ hali salen kɔfɛ o la an balimamuso an tɛnɛmuso an b'a fo k'a barakada ala kira waleɲuman dɔn na k'a ɲini ala fɛ san o san a jama ka bonya ka tɛmɛ nin kan b'o duwawu k'a ye ani maa o maa seereyara nin kɛnɛ in kan an karamɔgɔ n'o ye Abu Ja'far Jabate ye an b'a fɔ k'a barakada ale min n'ale de kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ci bila karamɔgɔw ma ka na sigi nin kɛnɛ in kan an ka foli b'ale fana ye k'a waleɲuman dɔn n badenw karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan anw ta ye foli ye an tɛ bɔ kɛnɛ in kan n'an m'an karamɔgɔ n'o ye groupement ɲɛmɔgɔba ye a Seyyid Sharif Usman Madan Haidara an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ kɛnɛ in y'ale de ta ye sabu tumana min Mali nana bɛn jan kɔnɔ n'a bɔcogo kun kamanagan b'a la cɛ kelen min wulila k'a jɔ k'a yira k'a fɔ nin min ye nin ye nin taasira kura min nalen ye nin ye ka mawludu ko kɛlɛ ka kaburu ziyara ko kɛlɛ ka maaɲuman ko kɛlɛ ngalon do tiɲɛ tɛ maa min ye wuli ka jɔ kɛ ka maaw fara a yɛrɛ kan ka nin kɛlɛ kɛ o ye ale de ye o la mawludu kɛli bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka kan ka fo ye a ka kan ka barakada ye sabu a y'an bɔ bolo la n'i y'a mɛn ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la n'i y'a ye mawludu bɛ fɛti bi jamana in kɔnɔ fan bɛɛ fɛ musow b'a kɛ cɛw b'a kɛ denmisɛnw b'a kɛ maakɔrɔw b'a kɛ ala ni Sharif Usman Madana Haidara ale de y'a ɲɛnamaya ale de y'a ɲɛnamaya ale de y'a cɛsiri k'a nin di ala ma ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye ka tiɲɛ fɔ diɲɛmaa ye k'a fɔ nin min kun dalen don an ka nin ye ngalon do tiɲɛ tɛ nin tɛ ala ka diinɛ ye nin tɛ kira ka diinɛ ye kira na ni diinɛ min ye o ye hinɛ diinɛ ye kira na ni diinɛ min ye o ye makari diinɛ ye nka maa fa ka taa bin maa kan n'a ma i tasi kɛ i b'o fa ka mugu cɛ a la o tɛ ala ka diinɛ ye la ikraha fi diin ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ k'o ban pewu
wala badin ka nyina ala fe mauludu ala ka nyina maya ala ka cheri ka tebeninga abi nyinin ka ke duda jamana yin kono bi sabi ala kira sallallahu alaihi wasallam asarati angulo nga ka mawfara nyonka ka ala wali nyman do ka fandew deme ka miskina deme ka tasaya bato deme mauludu beke hukumu de kono makari hine ni hine wala mba nyina ala fe kuma la kacha ontena don masala jangono ambe kuma di ankara ma aslama dondo shaytana Naam. ala jondo abeta fajiri la Naam. atato fajiri la Naam. shaytana ye asita lo katabla jinnola Aywa naam. ka farla fini nyigi kaw nogo Naam. atara sogono Naam. ka to fini bo Naam. ka farkolo saniya ka salijita nona ka bo abina ta fajiri la Aywa naam. Naam. atato tuguni o shetana kele ya talo kata sibla jinnogo werela ka farla fini nogo Naam. ka farkolo nogo Naam. asegira kata sogono Naam. ka to fini charger Naam. ka farilla be Naam. ka salijita Naam. ka bo kata misri la Aywa naam. atato ko abido jinogo mina Naam. shetane toroshi mana ako chokoroba haketo ika bo ya be kuti fe ibna na yoro mi ve o te yoro nyumanyi Naam. ako ala jon e ma nyumanyi ko Naam. ni ne chef la mbi do ni jinogo na ko na dafa sabala Naam. e ne bo ala Naam. ako mase folima ko ne ma ke nyumanya koso Naam. sabu iye talongo folo minge ala ya fara yerema ani ka dukono mabe Naam. Naam. iye sigili minge kati labe Naam. i fari ma fa Ay. ne ya dabo fari fa min koso Naam. ako flana ise dono wo jinogo kelela Aywa naam. ise gida tun ka to fini bo ki labe i fari ma fa i ka misiri la tala ala ya fara i ka kabila bela jele ma o koso Allahu akbar. Ha? ako sabana ne mago sato de kundo o koso ne sira jilla sabu ala mi ya fa i ka dugulama be ma e koso Naam. i ka shiye sabana koso nyo de bali Ha? chokoroba kwa ma ko kuma e juni Naam. ako mo bi tanga yini ala fe ka bo min doro ma o de ni Je. wadungo dum be nga bara landa dabla o koso ala ko halna bi qur'an kala ay tanga yini ka bo shetane toroma Naam. adaka fele che ibu dabla Aywa naam. andu mo wati mina sisa ambo wati ba de kono shetane ka bara che ibu ambo ba de kono mauti nywa betu sinyu farala balmaya tiena kabila utiena islama ni bana nyogona hada madde umbele jile kodo na nyogoma ya rabbi ala kanani aw kishi ka bo shetane toroma Amin. aslama kan sinzin setigi ala togola ala minga bona ka se korota ledu sew billaba masa min dala ode Allahu Wallahi. Wallahi. Ha? ala min hadama den dan nogo jila ka dlon abade zola Naam. ka bola ka ka sugo kurukutu e abade zola ka kolo jakuya bo o kono abade zola bata kalama Naam. dongodo abitoro ni degu do ni nge kasoro ala bi ka barake Ha? ko labe ko ban o kolo bane ka bufale o ka pasa fale o ka joli sura gwala ka ke hadama de dafale ka kungolo ni nyekise ni dawkala ka kono bara o kala babi fe min zora yere bo soro abade bela Ha? masa min bo ke ode Allahu yi ambanzinzi o ala togola Naam. ambe bara mina setigi ala ka dine la selidu Naam. amba nyini ala fe min ba mo o bara la
wala fɛn min b'an fili o la ala k'an kisi o ma ne ni aw bɛɛ lajɛlen a silamɛw k'an kalifa o setigi ala ma ala min ka kalifa ti tiɲɛ don dɔ ala jɔn dɔ a bɛ taa taama na a muso jɔlen don kɔnɔbara la a ko muso ma a ko ne taatɔ don taama na muso ko ne jigin kuma selen e bɛ taa taama na ka ne to nin e ta in na a ko tuma na den min b'i sogo n'i golo cɛ n y'a kalifa ala ma ala min ka kalifa ti tiɲɛ من يتوكل على الله فهو حسبه والله وكمانا نعم على جوي أتارا كتامنا نعم كواتي جانغ واتو تامو كوندا كجان سابو موبلي كوتي أفيون كوتليتي نعم وكمانا كما تليا داما نعم yana kana ala ye muso ka kalifa minana ka to ko ka lasiri le do na muso soma yelemana na u y'a ko na ka kasange na ka salaka na ka taa a do a dayɔrɔ laban na Allahu akbar a lasirilen na a silamɛw setigi ala bɛ kabaw kɛ waati bɛɛ lajɛlen la na ka hadamadenw waaju Allahu akbar muso tora kaburu kɔnɔ ye na ala bɛ ka den balo a dɛbɛ la na ka na jigin kuma se ka den bɔ a dɛbɛ la ni ala ka se kaburu kɔnɔ den b'a ba si min si sanuma kaburu kɔnɔ na k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ba kaburu kɔnɔ yanni fa ka na fa nana ka bɔ taama na a nana a ka datugulen sɔrɔ a ko mun de ye ne ka datugu u ko i furumuso fatura a ko Allahu akbar mais ala y'a kɛ su o su yelen de bɛ bɔ kaburu in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yelen ye k'a kɛ i ko tasuma mana cɛ o ye don min na a ko nin tasuma mana in bɛ bɔ min wala nin yelen in bɛ bɔ min u ko i furumuso min sara nin ne bɛ bɔ o kaburu kɔnɔ su o su an bɛɛ lajɛlen kamana ganna an t'a dɔn min don a ko ne muso dun kun ye furu labatolaba ye dɛ kabini ye muso furu a man sɔsɔ furumusow aw kan ka tanu ni nin de ye n'aw ye mawuludu sigi n'aw kow bɛ alakira muhamadu fɛ sallallahu alayhi wa sallam na aw kow bɛ fatimata zahara fɛ n'aw kow bɛ khadijatul kubra ladege a bɛ kɛ hɔrɔnmuso ɲumanw de ye ka ala dɔn ka kɛ alakira muhamadu fɛ nkalon ni namara ni jaba k'o dabila ka tugu a furu cɛw kɔ nin de ye silamɛya ye mawuludu bɛ kɛ nin de kan a ti kɛ pangapuruti ni papapo kan dɛ la sɛbɛ do tulo tɛ alakira kanu a bɛ dusukun de la a kan ka bɔ dusukun de la a kan ka taa dusukun de la a bɛ bɔ da minnu na a kan k'olu dusukun sɔgɔ a bɛ taa tulo minnu na a kan k'olu dusukun sɔgɔ musow bɛ tanu ni nin de ye a ko ne muso in kun ye furumuso ɲuman ye ko nka baasi tɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka tugu n kɔ n ka taa kaburu lajɛ ni min don n b'a dɔn kabila mɔɔw tugura a kɔ fitiri nbolonga u taara kaburu dayɛlɛ k'a lajɛ k'a sɔrɔ den da taralen bɛ a ba sin na a bi ka ba sin min ba salen don a ka ca hakɛ ye maa ta hakɛ ala de b'o kɛ dɛ ala de b'o kɛ o kuma na cɛ kamana ganna a ko jaa nin fana bɛ se ka kɛ setigi ala fɛ o o yɔrɔ bɛɛ hatifu dɔ y'a wele a ko ala jɔn o ko setigi ala ko k'a f'i ye
ita to ko ki ye den de kalfa alama alaminga kalfa ti tiɲɛ ko ni kun y'u bɛɛ kalfa alama i bɛna den ni ba dafalen sɔrɔ o ko nka i ye den min kalfa alama i ka kalfa ta i ka taa n'a ye Jabbar. Ala ni ce. ala de bɛ nin kɛ Wallahi wallahi. an y'an kalifa o se tigi ala la ka sɔli kɛ ka taa zamzami yu kan محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم سيد العربي والعجمي صلى الله عليه وآله إمام المتقين صلى الله عليه قاعد الغر المحجلين محمد الله سبحانه وتعالى كو أقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال الستي على أيادمنا ليرة على لا قال بسلكرا محمدك صلوات صلوا على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أما دوما أيوة أقول نعم ملكه ما يعلم جنود ربك إلا هو والله جن مي على كم ملكه حكدو على ترى نسيت غير على تي والله أقول نعم ملكه بسلي على كرم محمدك محمد أما دوما نعم أقول يا أيها الذين آمنوا أو منغو لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على حبيبي اللهم صل على محمد وآل محمد جاجا بمسون على كراي ها نو بمسون على كراي نعم ودياتو على كو مغو منو لمانير أو منو غابا فدي نعم ñono munum bana ala mago to ulula wallahi wallahi sallu alayhi kwa ka soli kiraka na'am ambi balo ka kasaoka wallahi cew bi nyanda ni solide ala kira muhammadu kan muso bi nyanda ni solide ala kira muhammadu kan nayi ja soli annafa bi se edema wallahi nayi ja atoyi wallahi ede perdila ala ba ka bara la uti dabla meleka ya maru yarani minyo olu bo la uti dabla limani ya jomba la naye eja e ka bangari keke bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله ناكم كه ضروري أيوة ناكم جبتي سوكم عن وسا سبلا نعم على كراكو صلى الله عليه وآله وسلم تقبلوا هدية الله كنا لا يكادو ديما كيكا صن كادوينا وقال كرام وقال كادوي جمعي كودي ضيف الله على كدناي فإنه يأتي برزقه ويرجع بالذنوب أهل البيت أيوة نعم دوننا غارجا دبنا ونابتا أننا جيجي مامونوكا ولوكا جرمو abitano be afa okoro uba bismillah limin ke kanya ala koso obi ke sababu ye kulu jurumu yafa Allahu akbar ambala dile ala kambe sabam gani anyinna ka fo anga hadna kera da kurnya fulay nin kene ka ala ka kuma kan kirata do fo ambe mauka yamaruya نينكو بو أسرافه أنكر موقع جيانكونو الحاج الأستاذ محمد أبو جام سبو أوني عليك فورماسيون مغودي أيوة لك أنا نيمينيونا أمي كنا مينكا كنا ينتظر كوكيرا صلى الله عليه وآله وسلم أكا جين لابو o nali bena mamunu manubo ni sojaira dobina fo ko wati kwa kera kabini domba folo nga ofle ni rajaba mankonona o kuma ko imi chugodi amba jira ka fo ngo alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aleka ko yedongo dode la yanhasiru
الفرح به في يوم واحد كان نسوجاني على كراك بانيني أتي كورون كابن دونجلما سان واتي ب سان لحلايا ب أنغا على كراد لجة كوكي أونغا لدغلي فيني ناون سيغراني كنن نونغا كو على كراك مولودو كنن أمبي ولا نوديتا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أكا تشوغيا ولا على كرا aka cogoya min bɛ an bolo bi n'an bɛ n'o lakale sabula bɛnna a denmuso Fatimatu Zahra alayha salam o fana ka bangeni waatiw de ma ni musow kan ka walanda fana ta Sayyida Fatima Zahra alayha salam kira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi don dɔ nabi mambayi a sigilen do a ka sahabaw cɛla arabu do de nana buruskono la arabu do de nana ala kira la jani raisin min dira kira mado sallallahu alayhi wa ali a raisin kuma timi akun kumulen do ndoro ala kira na raisin kelen ta ba dun abe kuma la arabi fe abiyela fe la noir min nourihi kira yɛrɛ fan bɛɛ nɔrɔ ye nɔrɔ bɛ embouteillage k'a la sallallahu alayhi wa alihi a b'a fɔ e b'a dɔn e bɔra yɔrɔ jan i ka raisin duman don fo ka raisin bɛɛ lajɛlen dun k'a ban ala kira ma fɛn di sahabaw ma larabu in kira in y'a bonya k'a labila sahabaw kamana ganna ko ya rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi ko an mi dɔn ni nin ye dɛ nin t'i ka laada ye fonisireya b'i ye e de la e ye raisin bɛɛ dun k'an to cogo di alakira ko sallallahu alayhi wa alihi ko a ye n bila yɔrɔ min bɛ yen ne tɛ maa nugujugu ye ne man jugu ne ye fonisere de ye nka larabu in nana ne raisin min ye n ye fɔlɔ nɛnɛ n y'a ye k'a fɔ a kumunen do n doro ni ne kun y'a di aw dɔ la kelen ma aw bɛna a lamaloya san kɔni maa min kɛra Basiri Sise ɲa ye ala k'an bɛn sahaba ma a b'a fɔ e bɛ kɛ meleji maa ye e bɛna ni nin raisin nɔniya in ye cogo di ka n'o di an ka kira ba ma e t'a dɔn k'a fɔ nin raisin kumunen wa o tuma a bɛ filisere dunan bɛna maloya a bɛna degun ne ala kira ma o kɛ o de la i b'a dɔn k'a fɔ rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale yɛrɛ de ye maaya ye huwa ruhul insaniya ale yɛrɛ de ye hadamadenya ye hadamadenya kɛcogo ɲuman a b'i ye kira de la o de la o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ala kumakan na a ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك okuma usulul insaniyati hadamadenya yɛrɛ sun civilisation yɛrɛ jɔse ala y'o bɛɛ fara kira la ni ka sɔrɔ ka maaw civiliser ka maaw éduquer a jɔse fɔlɔ i ka hinɛ bɛɛ la maa si o juguya kana k'i kɔnɔ i ka bɛɛ minɛ ni hinɛ minɛna ye sabu ala yɛrɛ bɛ hadamaden bɛɛ minɛ ni hinɛ minɛna de ala k'an bɛ sahaba ma o kuma o kira ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam n'an ye nin ta la an ye walanda dɔ sɔrɔ a denmuso Fatimatu Zahra salamullahi alayha an bɛ musoba min fana ka kɛnɛ kan a k'a dɔn k'a fɔ a ma bonya in sɔrɔ ko alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam denmuso do dɔrɔn dɛ a ye bonya in sɔrɔ sabu a y'a dɔn ko ala y'a da Muhamadu cira ale kan ka da Muhamadu la o Fatimatu Zahra ale de ko ale kɛra diɲɛ fɛn saba pewu de fɛ an b'a fɔ an bɛ segin a kan yɔrɔ caman a ko ne Fatima ma kɛ foyi fɛ diɲɛ na fo fɛn saba tilawatu kitabillah kuranɛ kalan والنظر إلى وجه رسول الله أنك على كران يدا بين كتوكو فلان كران يدا فلالي ني كران لجابكم يا لدي من رآني فقد رأى الحق
ni kira yi ala de o korote ka fo ala kira yi ala de nga ala bi ni kira de wa kira yɛrɛ fana bi na ka so dungo yi ani dɔnniba minnu siranna ala ɲɛ k'a to ala la ala tama ani k'a kɛ ala subhanahu wa ta'ala Fatima Zahra a ko fɛn sabanan min diyara ale ye ni musow kan k'o ladege a ko al-infaqu fi sabilillah o de ye fɔnisɛriya ye Fatima ma foyi mara Fatima fa ma foyi mara Fatima ba Sayyida Khadija o ma foyi mara ale dun ɲɔgɔn waritigi kun tɛ magan bɛɛ a n'a ka waritigiya f'a kun ye ala kira yɛrɛ ta k'a kɛ employé a ɲɔgɔn waritigi kun tɛ yen a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di a furukɛ ma an balakaw aw kan ka walanda caman sɔrɔ Khadija ni Fatima la dɛ jɔn labɛnnen don ka i ka bolofɛn di i cɛ ma a k'a kɛ ka ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ yiriwa jɔn labɛnnen don o kama o kuma o ye an ba Khadija ka jamakulu mɔgɔw de ye an b'a la deli ala subhanahu wa ta'ala a k'an sɔn limaniya la ala subhanahu wa ta'ala a ka an dusukun a k'o fa ni ala kanu ye ani ala kira kanu ye k'ala deli subhanahu wa ta'ala maa o maa nana kɛnɛ in kan ala ka a k'a bɛɛ ye baraji ye ala k'a k'a bɛɛ ye duwawu jaabi ye balima asilamɛw waati n'a cogoya la kuma dɔnnaw ko ten ko fɛn min ɲɛ sa a ɲɛ mana misɛya cogo o cogo i b'a sɔrɔ bolodayɔrɔ bi sɔrɔ a la kɔrɔ waati mana kori cogo o cogo ci b'a ko an bɛ fɛn bɔ a la mɛ ne bɛ da o yɔrɔ ma nin ye ne karamɔgɔ ye n kɔrɔkɛ don n balima don n'i ko taali i ko camu n'i ko camu i ko taali o la el-karamatu la turaddu bonya a tɛ segin o kuma kelen min bɛ saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi n bɛ da o yɔrɔ ma ni n ka filanin wo o la u b'a fɔ ko fɛn min ye sɛfa ye ko tɔnɔ fila tɛ sɔrɔ a la o ye tiɲɛ ye mɛ ciba sallallahu alayhi wa sallama ale saliko kelen i bɛ tɔnɔ caman de sɔrɔ a la ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi e kɛra fɛn min ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamariya i y'o kɛ i y'o fɔ o sɔrɔ ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi i ni mɛlɛkɛw kɛɲɛna ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi fɛn min ye e yɛrɛ ye Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛ barajita n'i ma ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi siɲɛ kelen fɛn min ye i ka jurumu 10 o bɛ yafa ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi fɛn min ye jɔyɔrɔ 10 o bɛ fara i kunna ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi fɛn min ye e yɛrɛ ye e bɛ farikolo bɛ saniya ka saliciba kan sallallahu alayhi wa ala alihi nuru na a bɛ kɛ dusukun de la k'o saniya e dusukun bɛ saniya ni min kɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ e bɛ ala kota fɛn fɛn la walahi Allahu subhanahu wa ta'ala i tɛ safiye f'a ka sɔrɔ k'a fɔ i kɛra limaniya jɔ dafalen ye o de y'a to ciba sallallahu alayhi wa ala alihi a saliko kelen a bɛ nafa min kɛ hakɛ t'a la mɛ kuma n'a surunya kama parce que waati ka suru ka ban n y'a fɔ cogoya min na komi n'a fɔ bonya a tɛ segin o la n bɛna kuma jɔni yɔrɔ in na an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala ka san caman jira an na. alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadi lawla an hadana Allah ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد المصطفى المجتبى المنتقى صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله إخواني في الله سيداتي أنساتي ساداتي أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأستحل ذكري قائلا اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي آمين آمين mbadin silame ɲumanw de ko do cɛman ni musoman denmisɛn ni maakɔrɔba ala ka diɲɛ n'a ka diɲɛ ɲɛ n'a ka kanuba nɔɔrɔ hinɛ nɛɛma k'o boli an nɛnw kan k'o saliko ɲuman da kira kan
foli ko ɲuman min n'a y'o kɛ alakira ye ni danfɛn m'o da alakira ka fɔlɔ a n'a somɔgɔw kan ko kisi kelen ɲini ala ko o fiɲɛ kisi fili an bɛɛ kan ka sali hadamadenw lafusamanti kan a ɲɔgɔn ma da a ɲɔgɔn ti da sanga ɲɔgɔn t'a la n'o ye muhammadul mustafa al-mujtaba al-muntaqa nabiyur rahmati kashifil ghumma kuma caman tɛ ne fɛ bi k'a fɔ n b'o fɔ n'o ye kokura ye mais don o don kitabu fɛn o fɛn dilala jinɛw ye min dilan hadamadenw ye min dilan wɔkulɔw ye min dilan kuluw ye min dilan jirifɛnw ye min dilan kira kan o ma ɲɛ ma da o kan fɔlɔ o ma gosi dusukun na fɔlɔ jango a kana hakili la a ka sɛbɛn nin kɛnɛ in fɔra a ja taara bi ninnu bi ja min ta o ja fɔlɔ bɔra jɔn ye a kɛra jɔnni kosɔn a tun b'a fɛ ka jɔnni ye a tun b'a fɛ ka jɔnni somɔgɔw ye a tun b'a fɛ ka jɔnni denw ye a tun b'a fɛ ka jɔnni jeliw ye musa ni ala cɛ kalimullah k'u ka kitabu dayɛlɛ i bɛ nin jamakulu in sɔrɔ a kɔnɔ ka kala sɛbɛn karamɔgɔw la sise wulibaliw do bɛɛ ɲɛ bɛ tasuma na i b'a dɔn ko tasuma ye tasuma ye mais i t'i bi a kan nka fiɲɛtɔ a b'i ɲɛsin tasuma ma a t'a dɔn ko tasuma don fo n'a binna a kɔnɔ n'a mana kabako fɛn o fɛn fɔ ala ko la kira ko la kabako dɔ de nana ni ko dɔ ye musa ko ala n b'a fɛ k'i ye a y'a fɔ dɔnnibaaw ye k'u ko kuma fɔ aw ye sangare donna babuni na dɔɔnin dɔrɔn muso jumɛnw furu sirila ni ala yɛrɛ y'a furu siri ka jibril ni mikail ni asrafil ni azrail ka siri كل ما تتخيله عقول البشرية توجد في صفحات القلوب على كد سكون aka sɛbɛn faraw de bɛ a b'a kama ɲuman sɛbɛn k'a la n'a diyara ye don min na a bɛ na n'a ye hakili la hakili b'a bɔ k'a da fara la walima a b'a boli nɛn kan a b'a fɔ a ko ko dɔw bɛ dusukun kɔnɔ fɔlɔ a ma bɔ ahlul baytu ta ma bɔ fɔlɔ a ma ban parce que m'u tɔgɔ sɛbɛnnen sankolo la fɔlɔ i ka téléphone kelen min b'i bolo i m'u ka kumakan mɛn a la fɔlɔ ka sɔrɔ maa ma message ci ma إذا الشمس كورت وإذا الإشار أطلت نمبكو فراني كسر بيمسيو ni aya in b'o de f'i ye i bɛ nin jama in sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ sɔrɔ ka folikan kɛ k'a datugu muhammadun rasulullah والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا كمرو كان يركوا فايده يبتغون فضلا من الله ورضوانا ساليته سونته وبنا وكفه يبتغون فضل الله ورضوانا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما كي كان ينغاليك صحف إبراهيم وموسى توراة إنجيل زبور فرقان k'i ka filɛli k'a la maa damadow joli jumɛn n'olu ko fɔra nin kitabu ninnu kɔnɔ k'a filɛ n karamɔgɔ b'a tɔgɔ fɔ aw ye fɛn kɔnɔ muhamad elias shabar shabir fatumata tɔgɔ bɛ yen
nanga ko benani ma kan ka siri fufo folo ka nga dunambaw fo nkaramo Cheikh Jafar yemi fo kambal mamso animba ana mamso yenena lamoni mi ateri muso ka wuli ka karamo daka nfa sofla be ni nunu jara karamo sa touré no jara Abakar Cham oyen fanchini Agib Soso Madan Tal oyen moke Mahini Mansour olu yenga sirifuwe nolu yenyon soro kene min ka mo mene bulubli nene munna ni nyebi ikallahidu dafa min fora Fatima la min fora Fatima la min fora Khadija la ya dafa itungar zege dona chemin ko no ye wolofo ke no de tumbe wajuli ke kam mawludu ke ye o tanyana iya nyine ala fe ko ala ka no kotige ela ke ko ke ngo harno ka soro na mawludu kenebe ke meseli sanfe ambena cham ibade ni sinjewunana kana ifana ka kuna wolo kene nin kene nyi tayede iye nin kene ndela be ko di iche sola kauma Dakar o kito foya ko eye nin fana kuye ko ala ka nema suma nema se ka ma wole nyuma don kodola ate don ibe mado fana banini abeye life ini che ma sœur ala ka benya ala ka labangu nyuma ndama ne de ganyina na baby nyabe barajita nyabe noro takatana mais c'est comme il faut on ba nyini de sa angasa Nicola ni ma be retraite ta femina obey retraite ta te ontala ni on nyamma bawla o ba soro ala ka on semenento kira na somola amina ala ka ya fambema amina kan wasa don nkarmola be ba fo ko cham men tese fitri mana wele chugo dondo la kratumbe wajuli la lansara sari fanani lansara ni nyonche ko do temenayo ay wonna ay mangada menin tumben kono ala mala tigenye nga fo me bimba fo ntena ta folila mba fo minye magotala mimbe kanjata me minye ayato akakui ay wonna mo cham kasrifla telefo ay wonna ka animateru fo nete teleflede mbebe flede ka beka noti takabla me minye ala nyado beje tele do beje yeslameyo ite islameyo ibe kodo ite kodo ye qadiriyo ye tijaniyo wallahi ni sigira koro ibina fasoro ala ay wonna ka folike o Shérif Ousmane Madani o korote ka foku dowre do de me ay nyuman do de ke o nyuman yimbo fo hari lahara ay wonna ay wajuli minke anabe wajuli minke ani wajuli kela be wajuli minke nube franfasa di maoma fonyo wonya mimbe mauni nyonche kadiri be na be kuma shia be na be kuma tijani be na abe kuma kadiani be na abe kuma nimbela gili nyefendo de we benye ala ka nyeta di uma amin ka barka do ani odo jumado we Fatima tu Zahra le hasala nema kuma Fatima ka folo makuma kan folo ay wonna fengo fembe foye ya ne nye dara ale ka folo ka soro e nye madaka ay wonna Imam Khomeini nye daro ka kasoro e nye madaka nono unyo sababu ye Allahu akbar anga kinyo fedro ni fem min kabo ma hakili man ni ko kiba faydro atame utma ala kadimani adama amin nyen kramo kalfaula abe shumu fle chogomi mbonyi ni befe beki so madongli da wati fode
wajilu be ke wati mina aya jija ako wati udo ako isika tele sifla aka wajuli kan lame ibe do sora kono fe min bina fa ni ne tunye mba fe kanga kuma kunche noy alaka amme klodi ama ka hakili nyuma ndama amina sore hakila ya mbe dogoya Allah ko ke ibal ma musoni teri musomi ya sentakana ni nye kuma min fo alaka koy alaka to anana garzige min di ama alako tla annache abitani anga junubu minye akana ke an ka junubu yede akake mali ye junubu fengo fenke no toro de binanka abe koronfe abe kidal abe tlebife abe kinka fanfa abe bayan fanfe awu bora minna seguka ke alaka dunawye an fe yabi o koso alaka jabana imbasi amin ambe kalaban kuraya amba ananga musoroba ka mawludu kerola an karamo Abu Jafar Muhammad Jabate anana ale ka boyena ka karama kono ale groupement wajudi kala ko nyemo bade o ni ale ka mo ka mawludu sira na ko ka labe o on de ka labe ni an ka ngawuli ka njon kan noye o de hukumu ko na ni wele bla commune 5 a groupement nyemo ma ka wele bla groupement nyema baw bela dilema anaka biro mo ngu bela dilenga na faranga wala sangana ni sudo nyana ma nyofe groupement nga kede ani bani ka seka don sabu kadaka ambe commune de ni commune 1 ni amna ko labe commune 5 la ka kan groupement ne nga faranga ko labe o de yato anbe groupement mo la fe kenenga ya min kuma na no ye ayo almami ali groupement nyemo baye o kuma na ya kuma munu fo ande ya wole kala wala sa kana faranga ni ko ina anga je kala kira ko anga je ka sangorota groupement sikira la ni bamun nga manga je ka baraka nyongo fe o kuma na mani ala fe ni mawlu ala ka nyongo na chaya ala ka sanjama ira na kira ban kanu go so sallallahu rasul alhamdulillah bi wulaina ambe kalaban kura am balma muso min ka wele sera amma noye amba nene kanteye amba ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka bara mine ala ka ke aye baraji kalaban kura ya mawludu do abena amba Fatimatu Zahra alayha salam o fanaka mawluduma o kuma mawludu fla o de bi ka nyelemaya bi ka jira mohawla ka fo ko alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alina na ka harmadiya de kishi ade muso mi fana no Fatimatu Zahra salamullahi alayha o fana mi ye muso bela jele nyemoye kuma me marsi konnala muso ka Fatima Zahra de kuka ladege fenye ka ke dungare Fatima ko de muso ye demso ya ayo joro fa jogo mi muso kala de gola akera woloba o kanga Fatima la de deun la monila o chuga kelen fana la sinji tugula kundo wa furu muso nyuma ere fana do mimba jira ka fo ko ambala kaw olu kelen be kanga ke kalamblonde mi na be kalande nyenemo labo ku bla société kono munu be ke faso jolawi munu be ke jien ere jolawi annana o hukmunde kono nga ame jon nga chapeau koro ame jon nga yamara koro no ye ahlul baiti ala kira somo la pasa to mi be jamana in kono ambe o chapeau koro wa ani malislam tomba mi no be ahlul baitu ani sufiu ulu fara nyonka kaslamaya jira chokola miya akorolei no nyamo babe ankara mo ananga shiruke bolo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ala kana shimaya na doneno ka fo groupement de leaders spirituels du Mali o nyamo bade do to imbika ko imbika ke o de ka yamore akonnala o bolo fara mimbe commune sengina onana ankan mba munu no be segu nule ahlul baitu ka kanbawi association Fatimatu Zahra o karamo banana no e basiri sise kafara banamba shirifu kana fanaka ulu fanana na faranka nin koina kafara an karamo ba fanaka Muhammad Abu Cham o e misirba wajulu kele o donendo kafara Daru Zahra no e Quran durusilawi ulu fanana na kafara ma chamanka munumbora mali yoro chamana ambala deli subhanahu wa ta'ala niya asan foloi niya shen foloi ala kanake alabai kala deli subhanahu wa ta'ala ni kena munumbe sigi horoma mimbala noro mimbala barka mimbala ala ka barka do anga jamana na ka anga jamana ka kishi ka basigi kala filimi mbina ke ni kena mboya koso ala ka ateme teme chokonyumana ka soro amakeni woyoye
ka maaw jɛ ni ala ka tilalen fana ye min bɛ kɛ jamana ma hɛrɛ ala k'a ko ye wassalamu alaikum warahmatullah. An ye nin kɛnɛ min sigi an wolola nin kɛnɛ in kɔnɔ ka mɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ kabini an fitinin an mamuso bɛ mawudu kɛnɛ sigi fo ntanyana an baw y'a daminɛ an fana y'an baw an bɛ k'an baw dɛmɛ a kɛli la an baw b'a kɛ an yɛrɛ fana y'a daminɛ k'a kɛ san o san b'a kɛ nka zena de ta o de fanga bonyana dɔɔni an ye mejaw wele kabini an b'a kɛ sokɔnɔna na donc a barika bonyana fo an nana ka na misiri kɛnɛ ɲini k'a k'u kɔnɔna na bon komi wajulikɛlaw yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na silamɛya jɔsen dɔ fana k'a sinsin yɛrɛ musow sen b'a la donc an ba Kadija kisi nɛma fana ye ale ye baaraba kɛ silamɛya kɔnɔ ale y'an kuntigi dɛmɛ kisi nɛma ba ye ka silamɛya sankɔrɔta kɔfɛ an ba Aisha fana bɛɛ y'o tɔgɔ mɛn silamɛya kɔnɔna na donc muso bɛɛ kan k'i cɛsiri ka silamɛya sankɔrɔta parce que ni musow tɛ yen denmisɛnninw yɛrɛ fana silamɛya basigiliw bolo o ma nɔgɔn musow de bɛ denw lamɔ sokɔnɔna na hali ni faw b'a fɔ a ye kɛ silamɛ kɛ silamɛ mais pour que k'a sinsin fo baw fana sen ka don a la donc an musow an kan k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka ala ko banban parce que ni an m'o kɛ fosi tɛ ɲa ni ala ko tɛ ne kɔni ka foli b'u bɛɛ ye minnu filɛ ne kɛrɛfɛ sisan n denw b'a la mais a tila bɛ n teriw ye n dɛmɛ kosɛbɛ donc n ka foli b'u bɛɛ ye u m'an dɛmɛ dɔwɛrɛ kama diɲɛ denya kama u ye n dɛmɛ silamɛya sinsinni kabini n ye mawudu ko fɔ bɛɛ wulila k'i jɔ minnu bɛ Bamakɔ yan u sen b'a la u bolo b'a la mɔgɔ kelen tɛ se ka nin organiser donc ne yɛrɛ ye baarakɛla ye temps tɛ ne bolo mais mɔgɔ caman de bɛ bɛɛ ka wari b'a la bɛɛ bolonɔ b'a la n bɛna kɛ dɔw yɛrɛ bɔra fo Segu ka na donc ka na an dɛmɛ a ko la kɔni ka foli bɛ bɛɛ ye donc ka dugawu fana kɛ ala ka silamɛya ala k'a sinsin halisa ala k'a sankɔrɔta ala k'an kisi an ɲinibabugu tɔɔrɔ ma. Nin tun y'an ye kalabankura kira Muhamadu Mustafa alayhi salam ale ka banyeli kɛnɛ kan an b'aw fɔ a ka ɲɛmada la a kan bɛn waati wɛrɛ fi amanillah.